Jamanadenw kumada. Jamanadenw kumada ye jɛmukan ye min dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye. Buna hadamadenya ni yiriwa rajoso HDFM sanfɛ. Dɔgɔkun o dɔgɔkun ka kuma di aw ma aw ka hakilinaw n'aw fɛlaw fɔ jamana ɲɛta siraw kan. Aw minnu sɔgɔnbana jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen ni yantuma a y'aw bisimila aw ka jamukan kɛnɛ kan. Jamukan min ni an ko a ma jamanadenw kumada dɔgɔkun a kɛnɛ bɛ sigi ni ka hakili jagabɔw kɛ waasa maa caman bɛ se ka faamuyaw kɔni sɔrɔ an ka jamana yiriwa siraw la. Hokumu kɔnɔna na bi an bɛna kumafɛn min kan o de ye musow ka dɔkɛ ye. Waati min ni muso dɔw b'a la ka musokɔrɔbaw siri ni ka yala o waati kelen muso dɔw b'a la ka wuli k'u jɔ u faso kɔnɔ ni o ye faso maliba ye waasa ka se ka an ka fɛnw ka olu bayɛlɛma ni k'a kɛ fɛn cɛ ɲumanw ye. O musoba dɔ bɛ an bolo bi kumaso kɔnɔna na o tɛ dɔwɛrɛ ye Mariam Danbɛlɛ. Mariam Danbɛlɛ ale ye maa ye maa min ni ale kɛra cakɛbonda tigi ye n'an k'o ma ko Maria Shop. Maria Shop o tigibatigi o de bɛ an bolo yan seko ani dɔnko bunakun kan maa dogolen tɛ barisabu a cɛsirilen don waasa fɛn minnu bɛ dilan an fɛ yan o bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na. Madame Danbɛlɛ ni yantuma. Sani yantuma. Kɔri baasi t'i la. Baasi foyi tɛ na. Y'an ka wele jaabi a diyara n ye a bɛnn'an ma. An tɛna fɔ k'a bonyana ma. I bisimila yan de ye bunadamadenya ani yiriwa arajoso ye. Nse a diyara n ye. Jamanadenw kumada. Ayiwa an bɛna kuma d'i ma i ye jɔn ye ani i donna entreprenariat i donna a kɔnɔ cogo di i k'o ɲɛfɔ an lamɛnbagaw ye. N tɔgɔ ye Mariam Danbɛlɛ komi a y'a fɔ cogo min na mɛ mɔgɔ caman mɛn dɔn Maria Shop de la ka d'a kan o kɛra cakɛda baara ye ani cakɛda baara o tɔgɔ tugurana kosɛbɛ kosɛbɛ. N donna entreprenariat la cogo min na diyaɲɛ de ye n bila a la sinon n ye école wɛrɛ kɛ n ye kalansobaw kɛ ani n bɛ se k'a fɔ jɔnjɔn bɛ n bolo o la mɛ kanu de ye n bila a sira kan. Fɛn caman bɛ yen nɔ mun ye kɔnɔ dilan fanfɛla ye n y'o dege so kɔnɔna na n bamuso fɛ mɛ bɔgɔlan dilan n ye formation kɛ o la walasa ka se ka o ko ɲɛdɔn kosɛbɛ kosɛbɛ. Cakɛda tɔgɔ ye Maria Shop la beauté à l'africaine. An bɛ bɔgɔlanw de dilan an b'a don gala la an b'a kalan k'a feere cɛ ta bɛ yen muso ta bɛ yen denmisɛnnin ta bɛ yen mɔgɔkɔrɔba ta bɛ yen ka fara masirimafɛnw kan dɔw bɛ dilan ni kolonkisɛw ye dɔw bɛ dilan ni kɔnɔkisɛw ye an bɛ olu bɛɛ lajɛlen dilan walasa n'i ye fini san i kana da fini dɔrɔn man kɛ ka se ka masirimafɛnw sɔrɔ ka don a sanfɛ minnu b'a cɛ ɲɛ kosɛbɛ. Ayiwa i ye sifinnaka ye e ye hakilina sɔrɔ cogo di ne ka Maria Shop ka a sigi sen kan. Maria Shop yɛrɛ hakilina nana cogo di a tɔgɔ in a bɔra yɔrɔ jumɛn? D'accord. Tɔgɔ in sɔrɔla cogo min na an kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen nɔ n tun bɛ 21 ligne de kɛ so kɔnɔna na o y'a sɔrɔ tɔgɔ tun tɛ n bolo la n ye a ɲɛfɔ a ɲɛna n ko n bɛ fɛ ka 21 ligne kɛ a ko ko n ka shop fara n tɔgɔ kan o y'a sɔrɔ n tɔgɔ kun ye réseaux sociaux kan Maria la Noire ye parce que n tɛ ka di n ye kosɛbɛ kosɛbɛ je suis noire donc n ye shop fara o kan siɲɛ kelen o kɛra entreprise tɔgɔ ye donc n dɔnna n'a ye n ma sɔn ka a yɛlɛma bilen tuguni voilà o kɛra tɔgɔ n'a nasira ye. Ayiwa e ye sifinnaka ye nka hakilina jumɛn de y'i bila ka cakɛda sigi sen kan ka dɔ kɛ i yɛrɛ ye munna i ma tugu dɔ kɔ ni k'o ka saki ta ka yala? Bon depuis à bas âge ne bɛ n ka warimisɛnninw sɔrɔ ni entreprenariat kɔnɔna na parce que a ma daminɛ école bannen sinon école bannen n ye stage kɛ dɔw fɛ dɔw ye n wele en plus c'était des salaires vraiment raisonnables mais a diyara n ye de ka dɔ kɛ n yɛrɛ ye en plus aussi n'i ye cakɛda dayɛlɛ kan'a filɛ ko e de y'a dayɛlɛ mais i bɛ mɔgɔ caman bɔ chômage la parce que e bɛ se ka mɔgɔ caman fara i yɛrɛ kan ka se ka baara kɛ n'i ye mɔgɔ kelen tɛ se ko la donc o hakilina bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ani culture fana diyara n ye kosɛbɛ parce que n bɛ fɛn min kɛ o ye Mali culture de ye anw danbe donc o diyara n ye kosɛbɛ k'o valoriser ka taa ɲɛfɛ parce que mɔgɔ caman hakili la k'a fɔ ko an ka bɔgɔlan mun filɛ nin ye tantɔ gulokibaw de don k'a ta ka don dɔrɔn ayi an bɛ modèle bɛɛ lajɛlen de kɛ n'a ye walasa bɛɛ ka se k'i sago sɔrɔ a la donc o de ye n bila nin sira in kan. K'i ban wari la ka don farati kɔnɔ. Kosɛbɛ entreprenariat ye farati de ye n'i ma farati ta dɔrɔn i tɛ se k'ale kɛ. Ayiwa an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye yala aw ka cakɛbonda a bɛ mun ni mun dilan
ani laɲini jumɛn de bɛ aw la de? D'accord. An ka yɔrɔ la komi n y'a fɔ cogo min na an bɛ bɔgɔlan de kɛ ani masirimafɛnw. Bɔgɔlan tisi caman bɛ an bolo la an b'a don gala la wa an b'a kɛ couleur caman ye. An b'a kalan an b'a kɛ cɛtaw bɛ yen nɔ musotaw bɛ yen denmisɛnnin ta bɛ yen mɔgɔkɔrɔba ta bɛ yen an bɛ o bɔgɔlan kelen ta k'a kɛ ka sakiw dilan sac à main sac à dos sac ordinateur hali bɛ voyage kɛ ni sac minnu ye an bɛ olu dilan ni bɔgɔlan ye. Donc masirimafɛnw fana bɛ a la tuguni o cɛta b'o la muso ta b'o la denmisɛnnin fana ta b'o la mɔgɔkɔrɔba ta b'o la n'i y'i ka fini don i bɛ se ka masirimafɛn mun don a sanfɛ n'a bɛ cɛ ɲɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ an bolo la k'a daminɛ bracelet la boucle d'oreille porte-clés kaana kɔnɔw ani kunkololataw a bɛɛ lajɛlen de bɛ sɔrɔ an bolo la kolonkisɛlama a n'a pɛrɛlama. Ayiwa a ka sugu kɔnɔna na a ka produit jumɛn de bɛ yen min ka di maaw ye ka tɛmɛ tɔw kan dɛ? D'accord. Modèle dɔ bɛ an bolo la Kucali parce que bɔgɔlan de bɛ san kosɛbɛ kosɛbɛ n b'a fɔ ten parce que an bɛ coupe moderne mun kɛ bɔgɔlan na o ye bɔgɔlan diya mɔgɔw ye an bɛ chemises dilan an bɛ modèle caman kɛ mais an ka modèle dɔ bɛ yen Kucali o ye pièce unisexe de n'a fɔra pièce unisexe cɛ bɛ mun don muso bɛ a don a dama ka kan bɛɛ lajɛlen na wa maa belebeleba b'a don fana maa fitinin fana b'a don donc o modèle de ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ se ka production ba k'a la semaine daminɛ na mais yanni semaine ka ban a bɛ dɔgɔya ou bien a bɛ ban. N'i y'a faamuya mesure ta t'o la. Mesure ta t'o la. Bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a don. Voilà bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a don a bɛ f'o ma ko taille standard bɛɛ lajɛlen bɛ se ka mun don mesure ko t'a la foyi ko t'a la i bɛ na dɔrɔn i b'a ta k'a don i kan na i bɛ taa i ka événement kɛyɔrɔ la. E yɛrɛ bolo danfara jumɛn de bɛ aw ni cakɛ bonda tɔw cɛ parce que an bɛ don min na ko bi maa caman bɛ aw ka baara in ɲɔgɔnna kɛ nka e bɛ se ka danfara dɔ jira min bɛ aw ni tɔw cɛ wa? D'accord danfaraba bɛ an ni tɔw ni ɲɔgɔn cɛ sinon mɔgɔ caman bɛ baara in kɛ mais n y'a fɔ cogo min na an bɛ coupe moderne mun kɛ fini na o de ye danfara ye an ni mɔgɔ tɔw cɛ parce que an ka modèle hali ni ne y'a ye dibi la ne b'a dɔn parce que modèle dɔw bɛ yen ne de y'a dilan n'i y'a ladege cogo cogo a tɛ k'i b'a fɔ an y'a dilan cogo min na donc o de bɛ an ni tɔw danfara an ka atelier de couture b'an bolo la an ka fini bɛɛ lajɛlen bɛ kalan yen nɔ a tɛ bɔ ka taa kalan atelier wɛrɛ na an yɛrɛ de b'an ka modèle choisi wa a mana kɛ cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ différence dɔ bɛ yen e tɛ se k'o maîtriser donc o ye an ka danfara ye ka bɔ an ni tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa mun de la aw y'aw ɲɛsin anw yɛrɛ ka fɛnw ma ka o yanga ta ka nanzaraw ni jamana wɛrɛw ka fɛnw ka olu to yen aw bana wari la mun na k'aw ɲɛsin an ta in ma? Bon ne ye anw danbe ye an kan ka nin valoriser kosɛbɛ ne y'a jateminɛ baara bɛɛ kɛ dɔba bɛ yen wa a ka can fana mais culture valoriser kɛbaga a ka dɔgɔn kosɛbɛ kosɛbɛ donc o de ye ne bila nin sira in kan ka se ka an ka jamana taabolo ka o don ba la k'a lakɔrɔta sanfɛ en plus aussi ka se ka modèle caman kɛ a la walasa mɔgɔw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ a ko kɔnɔna cogo min na an yɛrɛ bɛ to ka terme dɔ fɔ an yɛrɛ ma n ko bɔgɔlan pɛrɛ apporter so parce que anw m'a kalan de k'a bila n'i nana i b'a ta k'a don mɔgɔ caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ bɔgɔlan b'u bolo dɔw b'a peint kɛ cadeau y'u bolo mais u t'a dɔn u b'a kɛ modèle mun ye donc anw nana de walasa k'a kalan bɛɛ k'a ye k'a fɔ modèle caman bɛ se ka kɛ n'a ye k'a valoriser bɛɛ lajɛlen ka se k'a don wa halisa an bɛ taa ɲɛ o de la ka mɔgɔw la sensibiliser k'a f'u ɲɛna ko bɔgɔlan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a don bɛɛ lajɛlen dama ka k'a la. Yala e yɛrɛ bolo an ka produit danfara jumɛn b'u ni kɔkantaw cɛ? D'accord an ka produit surtout an bɛ minnu dilan olu ye coton de ye a tiselen don yan nɔ k'a don gala la yan nɔ ka tila k'a kalan yan a bɛ feere yan a tɛ bɔ fan si fɛ non seulement o bɛ jamana ka ɲɛtaga ko fɔ parce que mɔgɔ minnu bɛ kan'a lajɛ nin baara procédure fɛn o fɛn bɛ kɛ tantɔ dɔ de bɛ di ni mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma donc n'i bɛ o ta ka o lasankɔrɔta kosɛbɛ o bɛ jamana ka ɲɛta ko fɔ parce que i bɛ donni kɛ jamana kɔnɔ de mais i tɛ bɔli kɛ en plus aussi ne b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n'i ko ko originalité original ma tɛmɛ an yɛrɛ ka fɛn produit kan parce que a bɛ dilan an fɛ yan de usine baara ko tɛ ale la a bɛɛ ye tigɛla baaraw de donc o de y'a diya an ye wa an bɛ fɛ ka o de lasankɔrɔta sanfɛ wa foyi de tɛ o bɔ marque foyi de tɛ an ka culture sanfɛ. Ayiwa kɔrɔfɔ ɲɛna an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye baara la gɛlɛyantan tɛ janko muso an ka jamana kɔnɔ yan ka wuli k'i jɔ k'i bɛ entrepreneuriat kɛ gɛlɛya caman bɛ sira la ŋɔniw bɛ sira la jatakɔliw bɛ sira la e sera ka nin bɛɛ latɛmɛ cogo di i ye gɛlɛya jumɛn ni jumɛn sɔrɔ an bɛ fɛ i k'o ɲɛfɔ an ye. I y'a fɔ cogo min na baara foyi gɛlɛyantan tɛ yen n'i bɛ don a la i bɛ don a la o kan i mana baara fɛn o fɛn daminɛ a kɛra hali bureau la baara ye a tigi bɛ gɛlɛya dɔ sɔrɔ mais gɛlɛya kɛcogoyaw tɛ kelen ye a tɛmɛcogow tɛ kelen ye
ne ka baara in na a ma nɔgɔya dɔɔni parce que culture yɛrɛ valoriseli filɛ nin ye a ka gɛlɛn Mali kɔnɔna na parce que terme dɔ bɛ mɔgɔw da u b'a fɔ de n'i kun sera ka se kɔ kan ne ni minɛ ninnu ye a ka di yen mɔgɔw ye kosɛbɛ alors que anw de kan ka a ja an yɛrɛ ye anw de kan ka bila sanga na ka tɛmɛ olu kan donc a gɛlɛyara ne bolo wagati dɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ hali n ye butigi mun ta wagati dɔ la butigi sarali kun ka gɛlɛn bolo ni kalo sara parce que marché kun tɛ yen a wagati mais n ye n jija parce que n'i y'a décider ka don ko min na a gɛlɛya i b'o mɔ i tɔgɔ la k'o kɛ nisɔndiya ko ye ka tɛmɛ o kan donc n bɛ ala fo bi olu bɛɛ sera ka tɛmɛ wagati dɔ la hali employé minnu bɛ n bolo minnu bɛ n dɛmɛ ka baara kɛ u sara a kun tɛ sɔrɔ mais u sɔnna ka muɲuli kɛ walasa ka se ka o wagatiw bɛɛ latɛmɛ kuma dɔw la produit bɛ gɛlɛya kuma dɔw la client tɛ yen nɔ mais ni ko jari ye i bɛ o bɛɛ mɔ i tɔgɔ la ka tɛmɛ awɔ. Ayiwa an bɛ tɛmɛ i da sera ma sisan k'a fɔ ko maa caman mun na i bolo cakɛ bonda la nka an bɛ don min na ko bi baarada a yiriwara a yangara fɛn min ye bi na olu minnu b'i bolo baara la u lahala bɛ cogo di yala u fana bɛ ka se ka u ka dahirimɛ sɔrɔ wa? D'accord. Ni mɔgɔ caman y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ baara in filɛ a ma nɔgɔn n ye dɔw former olu taara u yɛrɛ ye dɔ kɛ u yɛrɛ ye mais caman bɛ u y'a bila sira la parce que baara in ma nɔgɔn mais minnu bɛ n bolo sisan nɔ baara in cadre kɔnɔna na u bɛɛ bɛ k'u ta sɔrɔ en même temps an bɛ se k'a fɔ baara min don a kanu donn'u la kosɛbɛ kosɛbɛ donc u bɛɛ b'u se kɛ walasa cakɛda in a ka se ka latanɲɛ cogo min na ne bɛ o ne tɛ yen o bɛɛ b'u se kɛ walasa cakɛda in ka taa ɲɛ wa u bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ cakɛda in kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ. Yala i ka cakɛ bonda la musow bɛ a kɔnɔ wa? Musow b'a kɔnɔ cɛw b'a kɔnɔ ni mɔgɔ caman bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ bɔgɔlan dilan hokumu kɔnɔna na collier-ton hokumu kɔnɔna na feereli kɔnɔna na butigi kɔnɔna na kalali la sinon musow de bɛ feere kɛ butigi kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ mais atelier kɔnɔna na cɛw de bɛ yen nɔ. Ayiwa an bɛ tɛmɛ ni an ka ɲininkaliw ye bi na an bɛ don min na ko sisan maa min ne ye sifinnaka ye faso Maliba kɔnɔ ka don entrepreneuriat la yala i bɛ gɛlɛya jumɛn ni jumɛn sɔrɔ yala i bɛ dɛmɛ i ka baara in kɔnɔ wa? N bɛna segin question kan i k'a faamuya maa minnu sifinnaka minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ bi na aw kɔni donna na aw ye ɲɛ sɔrɔ a la nka ni maa wɛrɛw bɛ fɛ ka don a la bi na yala u ka u sigi ni gɛlɛya jumɛn ni jumɛn ye? Bon o gɛlɛya bɛ dépend i ka baara kɛta la en même temps aussi n'i bɛ don kɛnyɛrɛ ye baara la i k'a bila i kunna k'a fɔ ko i bɛ se ka gɛlɛya caman sɔrɔ a la mais o gɛlɛyaw kana to ko i ka i tigɛ labin ka bɔ i ka baara da kɔrɔla la sinon baara foyi tɛ yen nɔ ko i bɛ mun daminɛ k'i tɛ gɛlɛya dɔ sɔrɔ a la a bɛ gɛlɛya i bolo kosɛbɛ mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ yen n'i b'u ka lahalayaw lamɛn i b'a sɔrɔ a dɔw bɛ yen u ye baarada yɛrɛ datugu ka tila ka n'a dayɛlɛn tuguni ka wuli donc a tɛ taa ni gɛlɛya tɛ mais o gɛlɛya de kan ka k'i cɛsiri wagati ye walasa i ka se ka taa ɲɛ kosɛbɛ. Ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ jamana kɔnɔ fɛn min ye cakɛ bondaw bɛ yen minnu bɛ entrepreneuriat kɔkɔrɔma don yala aw ye o dɛmɛ dɔw sɔrɔ wa? Awɔ n bɛ se k'a fɔ ten tɔ hali n'a dɛmɛ dɔw bɛ yen u b'a d'aw ma aw bɛ tila k'a sara mais sarali fana kɔfɛ tuguni u bɛ tila k'a di aw ma mais a bɛ lajɛ de n'i y'a sɔrɔ ni a dir'i ma n'i bɛ segin k'a sara a sara cogo ma ni i ka baarada bɛ cogo min na ni i sɛbɛ donnen don a ma ou bien ni sɛbɛ donnen t'a ma donc n ye o dɔ sɔrɔ ani n ye dɛmɛw sɔrɔ kosɛbɛ dɛmɛ bɛɛ tɛ wariko fanfɛla ye dɔw b'i dɛmɛ sira camanw kan dɔw bɛ i dɛmɛ ka marchéw di i ma dɔw bɛ i dɛmɛ baara ɲɔgɔnya fanfɛla la donc dɛmɛ cogoyaw ka ca n ye dɛmɛ caman sɔrɔ. Ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ e yɛrɛ bolo mun de kan ka kɛ waasa ka se ka denmisɛnninw dɛmɛ u ka cakɛdaw ka yiriwa u bolo? D'accord. Ni an ko ka denmisɛnninw dɛmɛ a bɛ bɔ anw yɛrɛ la parce que n'i y'a mɛn ko i bɛ mɔgɔw dɛmɛ a tigi ka a yɛrɛ cɛsiri fɔlɔ nka ni an cɛsirilen don fana ni aw y'o ye ko an cɛsirilen don an b'a ɲini an ka maakɔrɔbaw fɛ minnu bɛ sanfɛ u ɲɛ bɛ anw na u bɛ se ka anw dɛmɛ u ka anw dɛmɛ parce que n'i ye baarada daminɛ i kelen tɛ n'a taara ɲɛ i bɛ se ka maa caman de fara i yɛrɛ kan walasa aw ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ni mun ni dɛmɛ ka kan u yɛrɛ b'a lajɛ u bɛ se ka mun dɛmɛ cogo min na u k'o dɛmɛ ten tɔ walasa an kana to kɔ. An y'a ye k'a fɔ bi na i bɔra nɔgɔ la dɔɔni an bɛ se k'a fɔ ten nka yala ambition wɛrɛw b'i la don n'a nataw la k'o kɛ nin baara in kɔnɔ wa? Ambition wɛrɛw bɛ n na entrepreneur ka ambition tɛ ban
a ka di n ye san dama dama kɔnɔ centre de formation k'a daminɛ parce que n kun b'a kɛ ka kɔrɔ mais nin wagati na n y'a jɔ parce que n tɛ se ka mɛn sur place kosɛbɛ n ka déplacement ka ca an bɛ foire d'exposition kɛ fan caman fɛ an bɛ déplacement wɛrɛw kɛ donc o kosɔn n ma se ka o matarafa kosɛbɛ mais a ka di n ye san n'a nataw la ka se ka yɔrɔ dayɛlɛ n bɛ se ka mɔgɔw former yɔrɔ mun na nin baara in kanu bɛ mɔgɔ minnu na a mana kɛ a fɛn o fɛn ye walasa u ka se ka u bolo don mɔgɔ kelen tɛ se ka ko kɛ c'est vrai anw bɛ anw cɛsiri bi nin bɔgɔlan baara in kɔnɔna na mais anw kelen tɛ se ka Mali bɛɛ servir sɛngo yɛrɛ kɔkana mɔgɔw bɛ a la donc n'a ka di mɔgɔ minnu ye ka se ka olu servir en plus ka n ka atelier de couture k'a bonya kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan walasa modèle caman caman ka sɔrɔ bɔgɔlan na a kalalen bɛɛ nimisi ka wasa. Awɔ. Ayiwa i da sera foire kow ma i bɛ se k'i da don a la i sen donna foire ba minnu na Mali kɔnɔ walima Mali kɔ kan i bɛ se ka olu walawala an ye. D'accord. Mali kɔnɔ foire tɛ kɛ n tɛ mun kɛ n bɛ festival Ogobanya kɛ o dɔnnen don kosɛbɛ n bɛ Seku festival kɛ sur le Niger o fana dɔnnen don kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔ minnu bɛ foire ko kɔnɔna na n bɛ Buguni festival kɛ n bɛ Kucala kɛ foire ka dɔgɔ Mali kɔnɔna ne tɛ foire mun kɛ exposition min kɛ wa n b'o kɛ o bɛ quelques années fana bɔ mais kɔkana taw la n delila ka taa Sénégal siɲɛ kelen sinon n ma taa kɔkan foire wɛrɛ na fɔlɔ. E yɛrɛ bolo min ye nin foire ninnu nafa jumɛn de bɛ a la seko ani dɔnko bunakun kan. Ok, nafaba b'a la parce que an bɛ bɔ ka an bolo baarakɛlenw yira mɔgɔw la wariko in dɔrɔn tɛ sinon a bɛ se ka kɛ i bɛ taa i bɛ wari sɔrɔ a bɛ se ka kɛ i bɛ taa i tɛ wari sɔrɔ mais wariko in dɔrɔn tɛ i bɛ bɔ i bɛ hakilina falen falen mun kɛ ni mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ sanni k'i bolola réseau sanfɛ bɔlɔlɔ siraw kan i n'a caman bɛ ɲɔgɔn ye a yɔrɔ la i bɛ fɛn caman ɲɛf'u ɲɛna o fana bɛ fɛn caman ɲɛf'i ye i bɛ baara kɔnɔna na mais i tɛ se ka baara bɛɛ dɔn hali client dɔ bɛ sanni kɛ i bolola i bɛ taa sɔrɔ o bɛ fɛn dɔ dɔn e yɛrɛ ka baara kan e tɛ mun dɔn donc o hakili falen falenw bɛɛ b'a to ni i hakili bɛ dayɛlɛ en même temps i bɛ fɛn minnu kɛ i bɛ occasion sɔrɔ ka olu yira mɔgɔw la k'a nafa fɔ mɔgɔw ɲɛna donc o ye foire kunba ye a bɛ visibilité fana di anw ma n'an b'a fɔ ko yirali mɔgɔw b'i ka fɛnw ye u b'i ka bolobaaranaw ye en même temps u b'a dɔn i bɛ ka fɛn mun kɛ. Awɔ. Yala bi bi in na i bɛ se ka a ɲɛfɔ an ye e ka minɛ a bɛ dan Mali kɔnɔ walima a bɛ taa jamana jumɛn ni jumɛn na. Ne ka minɛnw bɛ taa jamana bɛɛ la maliyɛnw bɛ sanni kɛ ne bolo mais n'i ko ne k'a lajɛ pourcentage la sanni min bɛ kɛ ne bolo la ne b'a fɔ ne ka 70% sanni min bɛ kɛ ne bolo a bɛɛ bɛ taa kɔ kan o bɛɛ ye kɔkanamɔgɔw ye France b'o la États-Unis b'o la Italie b'o la Espagne b'o la pays bɛɛ ne ka minɛn bɛ taa ye Sénégal Burkina ne bɛ minɛn bila ka taa pays bɛɛ la wa agence b'an bolo minnu ka teli kosɛbɛ kosɛbɛ o livraison na donc Mali kɔnɔ yan fana sanni bɛ kɛ kosɛbɛ wa an bɛ livraison kɛ Mali ville bɛɛ lajɛlen na hali ni tɛ Bamako i mana kɛ fan o fan fɛ an bɛ livraison kɛ wa an ka clients bɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ fana parce que an bɛ minɛn bila ka taa yɔrɔ bɛɛ la. N'i y'a faamuya aw bɛ feere kɛ bɔlɔlɔw sanfɛ wa. An ka feere kilan bɛɛ ye o ye wulili ma nɔgɔ mɔgɔw ma sisan déplacement ma nɔgɔ mɔgɔw ma sisan u b'u to bɔlɔlɔw sanfɛ u bɛ fɛn dɔ ye u b'a fɔ ko ka o livrer donc an ka sanni kilan bɛɛ y'o ye san na a 80% a bɛɛ ye bɔlɔlɔ sira sanni de ye. Awɔ. N'a fɔra k'e ka nafa fɔ bɔgɔlan kan e bɛ se ka nafa jumɛn de fɔ an ye bɔgɔlan yɛrɛ kan. Bon spirituellement mɔgɔw b'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ protéger mais ne tɛ don o domaine kɔnɔna na parce que o ye fɛn ye spiritualité côté ka gɛlɛn dɔɔni mais bɔgɔlan n'i b'a don coton de don i bɛ manafini minnu don o bɛ fɛn minnu k'i la n'i bɛ bɔgɔlan don a cotonlama a bɛ i protéger olu bɛɛ lajɛlen ma i farikolo bɛ lafiya donc ne bɛ se ka n ta fɔ ka dan o yɔrɔ de la. Awɔ. Dɔw fana b'a fɔ a ka minɛnw ka d'u ye nka ko a sɔngɔ de ka gɛlɛn. Awɔ. Mun de kɛlen don k'a ka minɛnw gɛlɛya nin cogoya in na. Bon minɛnw sɔngɔ man gɛlɛn c'est psychologique n t'a dɔn n bɛ n'o fɔ bamanankan na cogo min na. Hakilina ko don. Hakilina ko don. Parce que n'i ye o bila i kun na i tɛ se k'a san sinon baara min bɛ kɛ bɔgɔlan kɔfɛ hali ni mɔgɔ minnu b'a fɔ k'a da ka gɛlɛn n'i y'a di olu ma n'u segira o baara kelen kan k'a kɛ u tɛ sɔn k'a feere o prix la parce que n ye formation dɔw kɛ ka tɛmɛ u b'a fɔ ko minɛnmisɛnnin minnu wari ka gɛlɛn n ye minnu former a la olu yɛrɛ de tun bɛ k'u plaigner a la mais après formation n y'u ɲininka e ye nin mun dilan tile journée couture kara la i b'a feere joli u ko ne bɛ n ta feere prix min na olu ta tɛ sɔrɔ prix la parce que u sɛgɛnna k'a dilan donc ari filɛ nin ye mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ bolo baara sara a bɛ diya i ye de k'a di prix dɔ la donc baara min bɛ kɛ bɔgɔlan kɔfɛ u kana ɲina o kɔ
mais u k'a ye k'a fɔ a baaralen don yɛrɛ yɛrɛ de mɔgɔ bɛ kariya ka taa bazɛnw san 6,000 ka taa kalan 4,000 10,000 mais n'i ko k'u ka bɔgɔlan complet 1 san 6,000 u b'u plaint k'a wari ka ca an ka wari caya ye an k'o bila kɛrɛfɛ mais mun bɛ k'a kɔfɛ an k'o lajɛ mɔgɔ joli joli de bolo bɛ don bɔgɔlan complet 1 na yan'a ka se a sanbaga ma a ka ca kosɛbɛ tiselikɛlan b'o la galadonnan b'o la kalalikɛlan b'o la o bɛɛ de dahirimɛ sirilen don o bɔgɔlan in na donc an kana ɲinɛ o kɔ k'a daminɛ gisedanna na Awɔ. ka na fɛn caman bɛ caman caman kɔnɔna na maaw tɛ miiri min na Mɔgɔw tɛ miiri maaw min na. b'a dulonnen de ye k'a fɔ ko nin kɔni nin y'an yɛrɛ ka fini fini ye ye. donc ale kan ka nɔgɔya nɔgɔya de ka tɛmɛ kɔkanna ta kan ka taa sɔrɔ o tɛmɛna mɔgɔ caman caman de fɛ gesedalan tiselikɛlan kalalikɛlan galadonna a bɛɛ lajɛlen donc a ka gɛlɛn dɔɔni u k'o yɔrɔnin faamuya ayiwa aw bɛ fini minnu dilan yala si b'u la wa si b'a la fini bɛ mɛn kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ dépend i ka minɛ cogo la sinon bɔgɔlan filɛ nin ye a tɛ ko kuma bɛɛ i b'a se k'a mɛn k'a don yanni i k'a ko an yɛrɛ bɛ ala deli an tɛ ala deli a ka mɛn i bolo yɛrɛ n'i y'a san n'a fara la i bɛ ŋaniya ma ɲi i bɛ segin i bɛ kura san donc a durabilité ye mun ye ne tɛna o faamuya yɛrɛ a ka tiɲɛ joona aw ka segin n'o de don an b'an ta in don tile kelen k'a bila fɔ dɔgɔkun wɛrɛ an t'a don n'i sigilen don i t'an ka wari sɔrɔ yan an bɛ tɛmɛ n'an ka ɲininkaliw ye hali sisan fɛn min ye e donna baara kɔnɔ k'a daminɛ a bɛ waati caman bɔ i donna kɔnɔ a bɛ san joli bɔ i bɛ baara in kɔnɔ d'accord ne donna baara in na 2018 depuis n bɛ ekɔlidenya na mais o tun ye kɔnɔ côté fanfɛla ye fɛn o fɛn ye bolola kɔnɔw kana kɔnɔw kulola buguliw n tun bɛ olu kɛ depuis 2018 ka na se fɔ 2021 yɔrɔ ninnu ma donc 2022 n ye butiki dayɛlɛ n ye bɔgɔlan fara a kan donc 2022 ka se 2026 ma butiki in bɛ yen nɔ wa mɔgɔw bɛ ka baara k'a kɔnɔna na awɔ yala nin baara ninnu kɔfɛ yala baara wɛrɛ b'i la mɔgɔw tɛ min dɔn bon baara wɛrɛ min na ne agronome de ne sɛnɛ de kalan kɛ donc n bɛ o baara kɛ wagati kelen kelen na kuma bɛɛ tɛ mais baara wɛrɛ bɛ na mun ni si tɛ kelen ye mais n dɔnnen don ni mun ye ani n bɛ mun yira bɔlɔlɔ siraw kan o de bɛ tugun kɔ sinon n bɛ baara wɛrɛ kɛ muso cɛsirilen i bɛna ban an ka wari bɛɛ la halisa an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye n'a fɔra ko e ka ladilikan di sifinnakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw u ka fɛn min ye wuli k'u jɔ e bɛna mun de fɔ u ye waasa u bɛ se ka ɲɛsin an ka jamana laadalafɛnw ma cogoya min na ka se ka o don ba la d'accord ne b'a fɔ musow ɲɛna u k'u cɛsiri ne bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ parce que baara in ma nɔgɔn hali ni furulen de don cɛ tɛ se musokɔrɔ bi na an ka dépenses ka ca an ka dépenses ka ca an bɛ s'aw kɔrɔ kɔɲɔw tɛ ban denkudiw tɛ ban donc an ka dɔɔnin kɛ an ka kɔkɛw dɛmɛ an kana sigi so kɔnɔna na ko olu bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen kɛ bi ka di sini man di an t'a souhaité mais n'a kɛra don min na ko hali cɛ ka baara jɛngɛnna dɔɔnin ou bien ko sɔrɔtaw dɔgɔyara ni e bɛ dɔ kɛ i bɛ se k'a jukɔrɔma tonto aw fila ni ɲɔgɔn cɛ e de b'o dɔn en même temps aussi an kana fɔ ko a gɛlɛyara an b'a dabila o tɛ entrepreneur ka kuma ye n'a gɛlɛyara wagati min na i kan k'i cɛsiri o wagati de en même temps aussi aw ka sɔn mun ye jamana kɔnɔdenw ye n'a ye muso dɔkɛla mun ye a y'a tigi lajija a bɛɛ tɛ ko wari ko i ka wari d'a tigi ma mais i bɛ se ka ladilikan mun d'a tigi ma a bɛ baara mun na a ka se k'a latanya kosɛbɛ i bɛ se k'o ladilikan d'a tigi ma pour que a tigi kana bolo bɔ a ka baara kɔrɔ n'a gɛlɛyara wagati mun na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ n'a fɔra k'i ka message fana di an ka jamana faamaw ma barisabu an y'a ye waati dɔ la an ka jamana faamaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriw olu yɛrɛ kun commencera k'a ka laadalafiniw don a bɛ n'a fɔ o ye dɔ fara a ka sugu kan dɔɔni yala n'a fɔra k'i ka message di jamana faamaw ma laadalafɛnw o sankɔrɔtali la e bɛ mun de fɔ u k'u bolo don a kɔrɔ o dɔrɔn de ka d'an ye u k'u bolo don a kɔrɔ parce que foyi de tɛ an ka fini bɔ u commencera k'a valoriser tiɲɛna a diyara n ye a sanna mun bolo a ma san mun bolo an fɛn o fɛn bɛ ka nin baara in kɛ a jara bɛɛ lajɛlen kelen kelen de parce que an y'a ye ko an ka jamana b'a dɔn ko nin baara in bɛ kɛ jamana kɔnɔna na wa u b'a dɔn fana ko jamana kɔnɔdenw dɔw de bɛ k'a kɛ donc an b'u lajija halisa an b'a fɔ k'u bɛ fini minnu don olu man ɲi dɛ mais u ka an ka laadalafiniw fana fara a kan o b'a tɔ la sankɔrɔta kosɛbɛ wa o bɛ an ka jamana la taga ɲɛ ani a bɛ an ka culture valoriser ka taa ɲɛ a bɛ dɔ fara jamana fana sɔrɔ kan parce que ni olu b'a san k'a don a bɛ dɔ fara jamana sɔrɔ kan
Awɔ. An y'a ye k'a fɔ salo o kɛra année de la culture ye. Awɔ. Ɲinɛ fana u tilala ka segin ka a k'a ye. Tuguni. Aw minnu bɛ culture kɔnɔ Awɔ. o ye nisɔndiya jumɛn de lase aw ma? A diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Aussi n bɛ n profiter ka bɛɛ lajɛlen wele. Mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ yen nɔ salon kɛra année de la culture ye e ma fini sɔrɔ k'a don i kan na an ka laadalafiniw na n'o ye bɔgɔlanw ye ani fɛn o fɛn tiselen don. Kana ɲina fana kɛ kana sɔn année ka ban k'a sɔrɔ i ma fɛn dɔ sɔrɔ ka bila i ka placard kɔnɔna na ou bien i ka segin kɔnɔna na i ka so kɔnɔna na i bɛ se ka mun don mun ye laadalafini ye. A diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que o y'a ye de u bɛ ka an ka baara valeur dɔn u bɛ k'a dɔn an bɛ ka fɛn min kɛ donc o ye nafa de dɔn o la o ye o san 2 di an ma ni ɲinan y'a san 2nan ye walasa ka se ka o culture layɛlɛ sanfɛ kosɛbɛ kosɛbɛ donc a tɛ se ka kɛ fana n'u yɛrɛ m'a consommer dɛ donc u yɛrɛ ka jija a ko la. Kulo b'i la. Awɔ. Ka bɔ kuma kɔnɔna na n'a fɔra k'i ka message di Awɔ. an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma e bɛna mun de sɔrɔ k'a f'u ye Awɔ. Mali seko ani dɔnko a yiriwali kan. D'accord. An b'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri dɔɔni bɛ bɛɛ la an ta ye bɔgɔlan dilan ye mais i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ o bɛ chaise siri kɛ dɔ bɛ yen o bɛ fɛn wɛrɛ kɛ mais a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Mali in kɔnɔna na yan nɔ donc ni an y'an ɲɛsin an ka culture ma k'a bila ba la don bɛ na Mali bɛ ja ka tɛmɛ nin kan donc an k'an jija kosɛbɛ mɔgɔ minnu bɛ taa fɛnw san kɔ kan ka na n m'a fɔ n ko u ma ɲi nɔ mais an bɛ mun kɛ o la ni an y'o kɛ an yɛrɛ ka culture valoriser la an bɛ se yɔrɔ jan donc mɔgɔkɔrɔbaya t'a la denmisɛnninya t'a la k'a fɔ ko n bɛ tan tɔ n tɛ se ka ni fini in don o t'a la anw bɛ yen aw de kama surtout mariage shop mɔgɔ o mɔgɔ mana se anw fɛ yen nɔ i mago bɛ bɔgɔlan de la i mago bɛ masirimanfɛn de la i b'o sɔrɔ anw fɛ yen nɔ k'o don ni sur mesure de ka di ye an b'o fana kɛ i bɛ taa i mesure bɛ ta a bɛ kalan k'a d'i ma i bɛrɛma parce que dɔw bɛ yen veste complet de kalalen ka di olu ye an b'olu bɛɛ kɛ bɔgɔlan na i dan ye i ka se anw fɛ yen dɔrɔn donc an k'an jija an ka seko ni an ka dɔnko la o de ye anw danbe ye o de b'a to ni an bɛ se ka layɛlɛ sanfɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Aw bɛ vesti fana kala? An bɛ vesti kɛ modèle foyi tɛ yen nɔ ko mun bɛ se ka kɛ ni moderne ye ko anw tɛ se k'a kɛ ni bɔgɔlan ye awɔ tissu complet bɛ kalan cogo min na an bɛ bɔgɔlan complet kɛ ten tɔ k'a d'i ma i mago bɛ bɔgɔlan modèle fɛn o fɛn na an b'a bɛɛ dilan tailleur de bɛ an bolo a kama en plus tailleur minnu don tailleur ɲɛnamaw de don minnu bɛ se kalali na kosɛbɛ. Ayiwa an lamɛnbaa cɛ fara muso kan denmisɛn fara maabakɔrɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni kun ye aw ka jamu kan jamanadenw kuma da ye bi muso cɛsirilen dɔ tun bɛ an bolo ni o ye Mariam Danbɛlɛ ye ni a ka cakɛbonda ni o ye Maria Shop ye a dɔnnen don o tɔgɔ de la bɔlɔlɔ sanfɛlaw la ani Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ an bɔra ka hakilina falenfalenw kɔni kɛ an ka jamana seko ani dɔnko ale taabolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka laadalafiniw ani kɔnɔw olu bɛ se ka don ba la cogoya min na an ye hakilina minnu fɔ an b'a jigiya k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen y'aw ka tɔmɔta kɔni tɔmɔ a la an b'a fɔ o la sa fɛn min ye a k'an bɛɛ donna nataw la ni kumaso kelen ale kɔni sanfɛ an bɛna maa wɛrɛ fana wele ka na ni jamukan kelen ale kɔnɔna na waasa ka se ka kuma fɛn wɛrɛw kɔni kan bi ta in a laseraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Jose Tera ye a y'aw sɔgɔlen to 96 tomi fu fiɲɛ suru la ni Alaw taala sɔnna ma a tɛna fɔ a jigi kɔ a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Jamanadenw kumada. Jamanadenw kumada ye jɛmukan ye min dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye. Buna hadamadenya ni yiriwa rajoso HDFM sanfɛ. Dɔgɔkun o dɔgɔkun ka kuma di aw ma aw ka hakilinaw n'aw fɛlaw fɔ jamana ɲɛta siraw kan.